An balma lamɛnnikɛlaw aw salam aleikum aw tulo bɛ radio Bamako 24 de kan na ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ kan lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen foni k'aw ko ɲuman dɔn aw sɔgɔlen bɛ aw ka radio Mali la Bamako 24 min bɛ n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ bɛ tali ka jɛjɛ sari la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw foni k'aw ko ɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan dɔɛrɛ taw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni ala ye siran ye kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan o de kan ka bɛn bi kunnafoni lase tuma bi araba ye araba mina bɛnnen bɛ nadarasa kalo 10 ye octobre kalo ye bi o tile 20 ye san 2021 san do kalo min bɛ n'i y'a sɔrɔ an kuntigi min bɛ n'i y'a sɔrɔ kisi ni nɛɛma b'a kan Mahamadu Rasululayi ale bangena kalo min kɔnɔna na o kalo o bɛ wele de ko mawuludu kalo bi o tile 13 ye jate la san kalo sabanan do hijira san 1443 san do dugawu de bɛ kɛ ala ka ɲɛ ka d'an ma bakurunba fɔla bi kunnafoniw filɛ ka ladɔn k'a fɔ CEDEAO ma ɲɛma olu tun ye ciden dɔw bila ka don an ka jamana kɔnɔna yan o ko kɛra cogo jumɛn la kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la lakanabaliya hukumu kɔnɔna na ɲɔnɔ marabolo kɔnɔna na wulikɛjɔw bɛ sen na o n'a ta bɛlɛgɛli kɔnɔna na jadiwala tigilamaw b'u sɔn kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la an ka jamana kɔnɔna bi basigi ni lafiya bɛ se ka Mali sɔrɔ cogo min na jamana ɲɛmaw u ye wulikɛjɔ ta wulikɛjɔ min bɛ n'i y'a sɔrɔ ye sigikafɔ ye ka se ka yira k'a fɔ baaraw n'u bɛna don Haut Conseil islamique ka bolo kan kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la ninnu de bɛna ka kunnafoni la kumaba ye bi k'a fɔra kunnafoni wɛrɛw bɛna fara ɲɔgɔn kan lasɔmɔ balimakɛ n'aw denkɛ fɛ Abdulaye Kulibali ala ka ɲɛ ka d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ ka ladɔn k'a fɔ CEDEAO min bɛ n'i y'a sɔrɔ o ye farafinna tilefɛbolo jamanaw ka sɔrɔ cakɛda ye olu ka de tun b'an ka jamana kɔnɔna na min bɛ n'i y'a sɔrɔ nana a n'an ka furancɛlafanga ma ɲɛmaw ye ɲɔgɔn ye kɔrɔfɔ ninnu bɛɛ lajɛlen la u k'u b'a ɲini Mali fɛ ko fɛɛrɛ bɛ lajɛlen ka se ka tigɛ waati kunda min fɔra k'a fɔ ko furancɛlafanga ka baara kɛ ka dan o hukumu kɔnɔna na n'o ye bɛnɲɔgɔnya ye bɛnkan min bɛ n'o yɛrɛ taara Mali de la yan ka se ka o kuma fɔ ye k'u k'a lajɛ fɛɛrɛ bɛ lajɛlen ka se ka tigɛ o kumaɲɔgɔnya minnu fɔra k'olu ko bila sababa minɛ kɔnɔna na an balana k'a fɔ an ka maa ɲɛmaw ka fɔ la u ko i ka dɔn asisi min bɛ n'i y'a sɔrɔ o ye sigikafɔba min kan ka kɛ an ka jamana kɔnɔna na o baaraw ma kunjɛ fɛn min kan ko ni ala sɔnna o jaabi na d'u ma n'o tɛ k'a fɔ fɛn bɛ fara kan fɛn tɛ fara kan u tɛ se k'o dantigɛ fɔlɔ maa caman ka fɔ la ko sigikafɔ min filɛ n'i y'a sɔrɔ n'a bɛ senna ka na ko a kunba tɛ dɔrɔn dɛ ka se ka dɔ fara furancɛlafanga kunda kan dɔw ka fɔ la ko kura minnu b'a yɛrɛ k'a fɔ bi ko n'i ye jateminɛ ko fɛɛrɛ fɛn o fɛn bɛ bi furancɛlafanga kɔni ka dɔn ka fɔ olu ka ta ka bɔ an ka jamana kunna nin waati na k'o man ka kɛ dɛ ko fɛɛrɛ bɛ lajɛlen de kan ka tigɛ jamana ka basigi fɔlɔ ka sɔrɔ ka kalata baaraw ni k'olu sigi sen kan kuma kolomara tɛ dɔwɛrɛ ye ɲɛta min bɔ a kɔnɔ n'o kan ka ɲɛsan ka jamana ma ka Mali ka basigi ni lafiya k'a bilo minɛ kɔnɔ ala ka kɛ ten n'an bɔra yen an balana k'a fɔ dɔgɔfiri marabolo kɔnɔ dɔgɔfɔrɔɲɛ kɔnɔna na wulikɛjɔ kɛbaw de ye wulikɛjɔ kɛ min ye mɔnikɛlaw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya ka dɔn k'a fɔ boso minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ olu kɔni y'a yɛrɛ k'a fɔ u dayirimɛ bɛ sɔrɔ min na n'o y'u ka balo ɲini sira u bɛ taa o baaraw la an balana k'a fɔ ka taa fala kɔnɔna na u bɛ t'u ka mɔni kɛ o de sen fɛ min ye marifatigiw ye u ye wulikɛjɔ ta ka se ka danga latani ka ɲɛ suma ka marifa ci dɔgɔfiri fala dawolo fɛ o sen fɛ mɔnikɛla dɔw tun bɛ yen k'i ka dɔn marifakisɛ ye kelen sɔrɔ u kasarala nin na dɔwɛrɛ bɛ yen i ka dɔn marifakisɛ a kɔni tɛmɛna ale kɔni sera ka ɲɛma dogo tuma min na n'o kɛra dɔgɔfiri yɛrɛ lakana jɛkulu min bɛ n'olu donsolakaw olu ye wulikɛjɔ bɛɛ lajɛlen kɛ o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen la k'u kunda u ka mun kɛ u ye taa fisaya ni sigi ye u yɛrɛ kɛ fɔla bi k'u bɛ fɛn min fɔ jamana ɲɛmaaw hali bi wulikɛjɔ min bɛ sennaw fɛ u ka i ka dɔn k'a fɔ ni kura fiyɛw la u ka se k'u tɛgɛ di sigidalamaw ma n'o kɛra ko basigi lafiya min ni malidenw mago b'a la yɔrɔw la ye k'o bɛ sabati an bɛ dugawu kɛ ala ka basigi lafiya ni k'o sabati n'an bɔra yen an balana k'a fɔ bi an ka jamana kɔnɔna na Haut Conseil islamique du Mali an ka jamana ma ɲɛmaaw y'a yɛrɛ k'a fɔ Haut Conseil islamique du Mali kɔni ka se k'u bila baara la ko kɔrɔ baara min bɛ n'i y'a sɔrɔ u tun y'o baara n'u don ni kumaw kun cayara u kɛla ka yɛrɛ k'a fɔ Haut Conseil islamique du Mali ko sigikafɔ kɛrɛnkɛrɛnlen bɛ d'u ma u ka sigi sen kan Yada Gale Amadu Kufa minnu bɛ ka marifa ta jamana kama u ka se ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka se ka na cogo min na basigi lafiya u ni fasodenw bɛɛ lajɛlen ka jɛ k'u tɛgɛ da takuruda kelen na basigi lafiya kan ka jamana sɔrɔ ko fɔ wulikɛjɔ de ka kɛ furancɛlafanga ma ɲɛmaw o hakilila min taara fasoden caman ka fɔ la ko nin ye nisɔndiyakoba ye nka dɔw ka fɔ la ko ka tila ka sigikafɔ ka ni jariwala tigilamaw ye ko kabini kumaja ko nin ko in kun daminɛna ko a ma se ka ɲɛ sɔrɔ yalima nin ko in bɛna kɛ sira sɔrɔ fɛn ye wa ka se ka jamana in basigi kuma kolomana tɛ dɔwɛrɛ ye basigi ni lafiya bɛ bɔ a kɔnɔna na cogo min na yarabi ala k'an bila o sira kan n'an bɔra yen ɲɔnɔ marabolo kɔnɔ yɔrɔ min n'o ye Kanasago ye kunun ko i ka dɔn k'a fɔ wulikɛjɔ kɛra marifatigiw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ fɔcogo la sigidalama caman ka fɔla ye ko donsolakaw de don donso minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ k'u wulila ka jɔ daga min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'o daga i ka dɔn k'a fɔ donso daga ye o yɔrɔw la ye dɔw ka fɔla ye n'o ye Betora daga ye ko wulikɛjɔ kɛnin kɛra donso dɔ bɛ yen n'i y'a sɔrɔ donso in yɛrɛ tɔgɔ ye Mamuru
ko a tun bɛ ka dɔ ka fɔ daga kelen yɛrɛ kɔnɔna na fɔcogo la donsow yɛrɛ dama de don a na kɛ ko ale tun y'a yɛrɛ k'a fɔ n'a ma ɲɛ ko kow bɛ ka gɛlɛya ta k'u ka sigafɔ ɲɛɲini ka ɲɛsin jariwala tigilamaw ma dɔw y'a yɛrɛ k'a fɔ k'o kɔni tɛ se ka kɛ cogo si la k'o sɔrɔ kɛ ko kɛlɛ yɛrɛ min nana ko kanasago de kɛlɛ juguyara ni kɛlɛ bɛɛ ye ka ɲɛsin donsow ma ka tila k'a fɔ k'o dugu kelen ka taa bɛnɲɔgɔnya kɛ ni jariwala tigilamaw ye k'u bɛ sa ka ban u tɛ sɔn ma o jɔn fɔnbaliya kɔnɔna na kɔrɔfɔw la a na kɛ marifati kɔni bɔra u ni ɲɔgɔn cɛ min ye mamure ko ale kɔni a jɔngɛna kisɛ y'a sɔrɔ nga k'e ka dɔn ko nin waati na ko a kɔni ni ma kasara nin na maa caman ka fɔ la ko fɛn min ye ɲɔgɔn faamuya ye bi fo de ka sigi sen kan joona joona yɔrɔ ninnu kɔnɔ n'o tɛ a dɔ bɛ dɔ la basigibaliya min n'an da b'a kuma na a bɛ wara mara ninnu kɔnɔ an bɛ dugawu kɛ ala ka n ka jamana kɔlɔsuma n'an bɔra ye an ka jamana kɔnɔna na mawuludu a bɛ ɲɛnamaya cogo min na baaraw sigira sen kan min ye ka dɔn ka fɔ ntɛnɛn sufɛla fɛ ne ka dugu jɛ tara ta la o baaraw kimɛna 20 mars kɔnɔna na Seydou Ousmane Marana Haidara tun bɛ yen ale ye wele bila ka ɲɛsin fanga ma ye kuma min fɔ ye an ka lamɛn k'a ka ŋaniya kɛ an bɛ fɛ ka Mali yɛrɛ de bɔ bolo la an bɛ fɛ sa Mali yɛrɛ de ka jɔ an bɛ fɛ sous-région yɛrɛw k'a dɔn ko jamana dɔ b'u kɛrɛfɛ Assimi ni nin kɛra i hakilila ye saraka bɔ in to yen mɔriw to yen domaw to yen président taara Mali kɔnɔ yan bɛɛ taara k'a ka domaw ni mɔriw to kaliwa la a ma foyi ɲɛ foyi tɛ se ala kɔ n b'an ka minisiri fo a kumana dekun min bɛ Mali kan réfugié hakɛ minnu bɔra a y'u fɔ mais a k'a dɔn anw de lafiyalen tɛ su ni tile bɛɛ hali su in na n sigilen bɛ kira bange kɛnɛ kan ne welela mɔribugukaw de fɛ jɛnɛ kɛrɛfɛ kilo 20 damadɔ de bɛ mɔribugu ni jɛnɛ cɛ dumuni foyi tɛ yen wa an furennen don dumuni ti don wallahi maa maa ko i bɛ faso jɔ an b'i kɔfɛ maa maa ko nin jamana in ka tile sa galonkuru in ka jɔ sa tɔɲɔli ni binkani ka jɔ maa kelen ka mɔgɔ 100 ni yɔrɔ dun ka jɔ faama o faama ni k'i b'o de kɛ an fara ne don i kan f'i i bɛ fɛ min ka kɛ a ka kɛ dɔ kɛra a ye saraka ninnu jɔ a y'an ŋaniya fɛ ka baara kɛ ala b'a dɛmɛ ŋaniya ɲuman wulibali don dɛ an t'an faso jaba wallahi ne hakili la ne ye dɔ f'u ye sa dɛ Haidara y'a seko kɛ mɔgɔ min b'a fɔ cu bi o de bɛ ca fɔ sen dɔ b'a fɔlɛ jɛ i ye n'i kɔ donna a bɛ min fɔ ala ka n'i tulo don a la kumana mun ye wulibali ye ala minɛ mɔgɔw bila Assimi ko a y'a daminɛ n'a y'a daminɛ an ka taa se fɔ dɛnɛ wa an b'a fɔ o la jamana in dɔ bɔ ta anw ka jamana tɛ se k'a si bɛɛ kɛ wali jamana dɔ mankutuli la o ka kɛ an yɛrɛ fɛ yan sa o ka fɔ an b'a la k'a fɔ ni tun ye Seydou Ousmane Marana Haidara ka kɛnɛ kan ye a fɔra cogo min na an ka jamana basigi lafiya yarabi ala ka Mali bila o minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye min ye ɲɔnɔ marabolo ye maaw b'a fɔ ko gɛlɛya nɔgɔyara dɔw b'a fɔ ko gɛlɛya ma ban yaasa ka pɛrɛtigɛ di an ma ɲɔnɔ mara min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ o ye tugu mara ye mɔgɔ dɔ b'an bolo o la ale bɛ gɛlɛya minnu bɛ yen ɲɔnɔ bɛ lamɔ bɛ cogo di n'aw bɔ ɲɔnɔ bi ɲɔnɔ bɛ cogo di ɲɔnɔ gɛlɛya kɔni a ma ban diɲɛ don o don gɛlɛya de bɛ ɲɔnɔ gɛlɛya mun bɛ ɲɔnɔ foyi de ma bɔ a la parce que su ni tile an ka malo bɛ kɛ ka jeni an ka wotorow bi jeni motow bi jeni n'a fɔra ko ye suma de da k'o de tala ka se ka kan ka salango ka kɔngɔ na ka ɲinɛ ka kɔngɔ na an ka baganw bi tiɲɛ k'i bolofɛn ban jamana sigima k'o de lajɛ n'avion taara yala yala ten n'a ma baara kɛ o fu de kɔni foyi ma kɛ o ye kɛɲɛna de don n'a kɛra an b'o de fɔ ni mun ma kɛ an tɛ se k'o fana fɔ koyi foyi ma kɛ gɛlɛya dan kɔni an ta ye bi ɲɔnɔ n'a lamini bɛɛ lajɛlen n'a fɔra ko ninnu de bɛ don jamana camancɛ de kɔnɔ ko kan bɛ jo la kan bɛ nanba la a sigi mɛ farabugu a bɛ jabali a bɛ ɲɔnɔ nin de b'a la ka kɛ o koli de kɔnɔna na foyi bon tɛ foyi la olu n'a ma kana kɔni sigi camancɛ de la foyi t'a la ka kɛ sumaw b'a la ka jeni bɛɛ b'a dɔn mɔgɔ min ko ala e bɛ ala de tɔgɔ f'i da la e bɛna kana suma de jeni suma jeni yɛrɛ kɔrɔ bɛ cogo min na suma bɛ fɛn joli de balo dugukolo de kan fɛntigi yɛrɛ bɛ mun y'a ɲɛ na a n'a tɛ mun y'a ɲɛ na nka kɛmɛ gɛlɛyaden da ko karisa n'a mana kana bɛn ka siɲɛnaw ye an b'a ka sumaw jeni wa ni mun taara i ka foro la an b'i fa jamana ɲɛmɔgɔw n'u ma wuli k'a lajɛ anw ma fɛn fɔ mun na ni ɲɛ mun don jamana ko la k'u jija u k'a ɲɛfɔ an ɲɛna sa n'an wulila k'a jɔ waati mun ni donso ye fanga sɔrɔ a bɛ fɔ ko donso y'a kɛ tan nɔ mais jamana tigi de ye aw ye jamana tigi de ye armée yɛrɛ de ye jamana de bɛɛ de b'a aw de bolo bi an bɛɛ de ko an bɛ sa aw de nɔfɛ jamana kɔni a ka tɔw bolo bɛɛ ɲɛ de jɔ mɛ aw de la bi ni maa nana ni marifa ye k'o b'aw faa ko diinɛ tɔgɔ la misiriw caman b'a fɛ jamana in na yan nɔ mais jamana yɛrɛ ɲɛmɔgɔw k'a lajɛ n'o tɛ ka kuma fɔ an ye nin yɔrɔ in kɛ tan an ye nin kɛ tan an ye nin kɛ tan a ma kɛ dɛ an ka ɲɔnɔ mara bɛɛ lajɛlen ninnu de b'a la k'u yɛrɛ sago kɛ mobiliw marifaw b'a la ka yaala ka mɔgɔw fa ka mɔgɔw ka sumaw jeni i ye maa min ka suma jeni i m'a tigi fa wa san 20 joli nafolo maralen baga k'o cɛ ka taa
donc ni munun dahiri me go bolo ko dun e bi do kuma ka me yoro fa ka fo ko mun bala ka fo nyona ko tiente ko bara banedo ni bara banedo ala de bo donga ayru ni ala ci an nyona ga odi ama babi ama bashini daga ble de siri me nyona de dala dugu de bala ka wuli nun bala ko sago de kay dongo da ma avion ya nyona sanfa be munun na bala ka fenga esige nunu mu nge esige bake jamana ngoni an kamana gwana andar do chugo mundu ni nyamundo jamana nyamuko ko fanya na sa ala kama parce que azenga na de nyonon damate de manga me gien yoro be ka wuli ki jo nota ni dundlu bana ko gerebe ka mundlu la de akene ka ma kono ka fo kono tala ne tala wallahi ali preda mu fle o fanga de ami dugo ka ni ke uye ali bi ala ka se ku fanga si jamana la kana ala ka se ka nogoya anuma ambe dugo ke yarabi ala la ko dugo mine namboray ali bi nyono marabulo gelay munye morke koita ale ka do ka fo nyono marabulo kono na madogo lente ay nyinigali ka lere la nyono gelea bilama munde do morke kuita indi 11 grand chasseur nyono be position munabi fo iti nyono kele bani kele yerete anga kurane jigi wa anga yele won anga bulison anga fenson muguni kise do de nyono kise ban négocier li taba nyono gele juguya bi nangwa ba juguya fo moru de ya juguya jadi siti négocier de wanzigi meka fama de fle na fora dugu libérer dugu kelete ngalodu anga dozo mun fle maribugu dongo deme taraka bita kata du avion be sans fait wotro be duguma jadi sunu na bi anga moko ka wotro kamine kata na ya anga dozo ka balo avion be sans fait ko fara bugu libérer la ngalodu ma tsika do ma tsika bo dogo fribo choko kile la fanga tay dozo de be bolika jola ali shinu bina baka che kata na yi sheti wili ka bo afanka imana be fanga bila ko bila na furo tambulo bla anzigi memalo ni mungu na bi kebo de ko bi imana jogo mundo shini ki bina go shishu na tasoma biblawla la go shili tada do sorasi be de sorasi bi commandi nyemo ko be sorasi bulawo faranzia do ta faranzia bota faranzia li faranzi bora an wa kele be ke sorasi be ya nga ordu bi boro mo ordu ma dinda nga finitikuma nyemo ko ka ordu duma anga kele juga jube ma ko ya nyemo ko masira danga finitigu de ma enda wallahi anga malikuma boba obi atise dozo ka mugu tima atise faranzi ka mugu tima nga sorasi bi se ka nga keleba ka ordu tu bolo de muno parce que nyemo ko nande ordu duma aw me kana eni witti salango mugu bi chie sorasi kat lobe mugu manga na mu wele ubu kundanga ndu bina surana ubu turuna cheka sigi ka fura ku ka sigi ni bani ka jamani na kibi ka jamani ti jamani wera cheni kala na jahilu na farika ki ka jamani ti malibu chugo de labi o adundi ti kan do balola ambe anyira dom ku inji bayi wa ambachi fani ni fama bi ordu di sorasuma nyimko munum be ko ordu du mo ka seka anga kele ka seka ba ordu de dunduma nyina chewbe yade uti ya moriade dimi mbe sorasu labi atiseka fo wallahi chatise ba maliko no chewbula wallahi billahi ngasira dindi ma fevela ni feve yake far ubi makosa ubi boy mali kele politiki ba kono politiki mo de be kele ngoro kele kanaba ukoroto me sorasu ka fanga bla ko sorasu tina jamani mbla fo jamani ngasuma politiki ma feve na bi nyana ki ka chesiri ku sango sorasu ka sika bwanguna sorasu ti bwanguna fo ka jamani zuma marke kuitani tuyale kambe dugo ke yarabi ala jamana mbasi la fiak kuma mbe sena ala kanga jamana blo mene kono nambura ye fana marabulo kono na dugu mbe ni yaso na be wele ko beleko mi ye suraye marfati do dunaye kata marfauchi yasa kan pratika dama fana kado be ni yaso no tungara ale tumbe bele ko akwati la kera le renyena ale bambulo ne kan wati na balma ga itoko ne jamune e jone ka bomeni ne to abubakar tungara ka bo fana o ba fo mako gerebu fama mbe kala ke fana de bele ko abi fana marafe ambalma ke anye kuna foni sura ko marfati do duna bele ko ako kera tugudi ya marfati do duna ya aya soro ne reboto do bunege mobili ende ta mena ne sorla kana beleko ne ko sofrege ma ngombo te soka ta fana kono ko ni mobili tara fana ko bagi tu te son kantre quoi o kala mi ke kan anga shi ba te sigi te dori mad na mol kono jusqu'à 23h wati marfatu na fambe ke manga ne refe ngoni nga prantike mi kila ngode do ka daile ka du mobili kono ka dankre fe ja o te fambe kala masokai ay ro ko ni ma ngoro ta na mobili se sukoro anga na bali mina we doke ka muguti o surla kata bo utara sira ni refe an ko ni dale mo mobilisation su dugoro antaro tara koron so tara tlebi antaro akara ka fo jiginere kira fe beleko ata kalama uga wulike de ngoni se fe surata ni cheni ko ni kera beleko ino ya la ante fo kalama parce que ay ko de mugu kan sumana ulla dro ka mobili dale ne meni dro ka bolika du sokono ka sofna da so kan da ni ya wera yin ga bandu do walma ni jare wala tikila mawde jadi wala kila ma ko ndo basi bafla Allah akbar o ko mbo dadro buka muti to ko buka muti e puis entre buk makana ay rek reso buka flakan de fabe char la ne ko ni dawar bana maliko la nu mala je re akonya na volonté ko nu ko sisan ko ni abafika ke fambe de sa nu ko ni mala je re foi mai wallahi ni ti ko nyana mai de mali fama were de kala je sa fe min bifo
furancɛ fanga ko la n'a sɔrɔ tiɲɛ kɔni dɔ kɔni o k'a lajɛ ka wuli ka jɔ sabati sa walasa jamana ka sigi sinon ne kɔni ɲɛ bɛ min na vraiment nin tɛ taabolo ye nin ye kasara de ye fan bɛɛ lajɛlen fɛ voyagekɛlaw dama yɛrɛ tɛ u bɛna dugu min yɛrɛ attaquer sisan hali anw sigilen dɔ mototigi dɔ nana o ka moto mankan turuna o yɔrɔnin bɛɛ o ye mugu gadaw dɔrɔn moto mankan turuna o ye moto yɛrɛ de ta ka taa wa ou bien a kɛra cogo cogo ale si don ko la bilen kuma ka laban kɔni tiɲɛ yɛrɛ la a y'a fɔ Mali faamaw ye sɛbɛ la a ko in yɛrɛ ka bɔ dalafɔ la i cɛsiri ka baara kɛ a cogoya yɛrɛ la komi minnu yɛrɛ sigila an kunna sisan fɛn fɛn bɛ Mali kɔnɔ walasa bɛɛ ka sira sɔrɔ f'a k'a sɔrɔ Mali yɛrɛ de basigila mugu bɛ mɔgɔ tɔ na hakilisigi foyi tɛ hadamaden kan k'i bɛ se ka fɛn min kɛ ka mugu to i tɔ la a tɛ se ka kɛ. An balana k'a fɔ ni tun ye seereya dɔ ye ka bɔ fana min bɛ n'i y'a sɔrɔ ne nin kɛra ale ɲɛna bɛlɛkɔ an bɛ dugawu kɛ yarabi Ala basigi lafiya bɛna sira o sira fɛ Ala k'an bila o minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye min ye ka dɔn k'a fɔ wulikajɔ dɔ kɛra min ye ka dɔn k'a fɔ yirimajɔkaw fɛ yen fure dɔ yira a kɛra dabalibanko denmisɛnnin dɔ fure taara ye k'a sɔrɔ maa si ma se k'a dɔn sababu yɛrɛ min kɔni don tuma min na n'o kɛra Siri Kulubali wula ni ka taa ɲininkali kɛ seereyaw la a kɛra maa minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ u tun b'a ko ju la olu dɔ b'u ka sira de an k'u lamɛn. Ne tɔgɔ Abubakar Sila ka bɔ Yirimajɔ bon ni cogoya in kɔnɔna kɔni an bɛɛ kɔni surprendre de don denmisɛnninw ye denyɛrɛnin su dɔ découvrir an kɛrɛfɛ mais u y'a découvrir cogo jumɛn na ne kɔrɔmuso a y'a mɔdenw de bila k'a ka saga gɛn ka bɔ bin na o ye saga gɛn a y'a fɔ n kɔrɔmuso ɲɛna k'o ko den su de bɛ yɔrɔ in na parce que ale ko k'a ye saga gɛn k'a ka taa ka bɔ yan a ko non k'o ko den su bɛ yan o seginna ka don du kɔnɔ ka ne wele ko ne ka na ko n k'a lajɛ ko mun de bɛ yɔrɔ in na bon ne ye den ɲɛ tiɲɛna a binnen a kɔnɔ ka ɲɛ k'a kun sulu o puis a sen taga min na a duguma yɛrɛ a kɛra komi a tigi y'a bange cogo min na dɔrɔn a nana fili o cogoya kelen de la a ma foyi bɔ a la yɛrɛ. E bɛ nin miiri ka kɛ mun de? Bon ne kɔni bɛ nin miiri ka nin kɛ fɛn min ye an yɛrɛ an tɛ se ka caman fɔ janko la mais silamɛya min fɔ ladamu kan n'an ko k'an danbe dɛ o de ye nin ko ninnu dafabaliya ye. A fɔlɔ ye mun ye i b'a jate minɛ den sɔrɔla cogo mun na sinon a ka gɛlɛ furumuso ka taa den fili parce que furu ye bɛ don sira mun fɛ muso tɛ se ka bɔ o sira ninnu fɛ ka tila k'a fɔ k'a bɛ taa den fili hali n'a dimina a bɛ se k'a di cɛ ka mɔgɔ dɔ ma a b'a yɛrɛ ɲini furu bɛ se ka sa o kun kama mais nin bɛɛ bɛ se ka kɛ kumasilu ko ye dɔw yɛrɛ bɛ se ka kɛ muso furu dɔ b'a kɛ k'a sɔrɔ Ala k'an kisi n'a sɔrɔ ale cɛ t'a gɛrɛfɛ n'a ye nin sɔrɔ a cɛ kɔfɛ a bɛ se ka k'o ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen mais musomaninw de ka ko ka ca ninnu ko ninnu la ka caya ni den ma lamɔ cogoya ɲuman na siga t'a la a bɛ nin nasuguyaw de kɛ nin min filɛ ka nin fili ten est ce que n'a ba tun y'a fɛ ale tun bɛ kɔnɔ tɔrɔ ka sɔrɔ ka den fili ten a tun tɛ se Ala k'an kisi nin ɲɔgɔn ma. Ne tɔgɔ Cɛmɔgɔ Dame ne ye chef secteur Finiko Fara district bon an ye fɛn min ye kɔni fɛn cɛ ɲuman tɛ parce que adamaden ko de don i ye kɛlɛsɛgɛ sɔrɔ cogo o cogo ni Ala ka latigɛw don ni sugu bɔra la ni ma se k'a mara i b'a di dɔ ma o b'a mara o ka fisa i kana fili ɲama na ten o ye fɛn min cɛman ye donc an bɛ dugawu de kɛ sa Ala k'an kisi a ɲɔgɔn wɛrɛ ma ni kunnafoni min bɔra la fana an bɛ se ka faamaw ladɔnniya k'a fɔ nin de b'a kɔnɔ an bɛɛ kɔni an tulo dayɛlɛ k'a ɲɛ dayɛlɛ n'an ye min ye an bɛ kunnafoni di faamaw ma. An balona k'a fɔ ni tun ye sigidalama dɔw kan ye a fɔra cogo min na an bɛ dugawu kɛ yarabi Ala maa min bɛ kɛ nin ko sababu ye yarabi Ala Ala k'a to fura ka bɔ a ka woro ɲɛ ma ka se ka tɛgɛ da tigi kan ni maa ye maa fa o ye su de su fa diɲɛ tɛ dɔwɛrɛ ye da i n'a ɲɛ i n'a kɔ an bɛ dugawu kɛ yarabi Ala Ala k'a ko ni ka yeli da ko kan n'an bɔra ye min ye ka dɔn k'a fɔ 15e arrondissement commissaire olu ye wulikajɔ kɛ ni k'u tɛgɛ da wulikajɔ kɛbaa dɔw kan minnu tun ye ka dɔn k'a fɔ waliyatigiw ta ka ɲɛsin u ma baara in kɛra cogo jumɛn de la an ka commissaire lamɛn. Ne tɔgɔ ye Musenba ye ne ye 15e arrondissement commissaire de ye an ka équipe de patrouille o tun bɛ ka patrouille kɛ golfu carré kɔnɔnaw na a bɔr'o la a nana yɛlɛ goudron kan conformément aux instructions de la hiérarchie donc a yɛlɛlen goudron kan a nana bɔ a kalama waati dɔ la ko kamalenin fila tun bɛ mototaxi dɔ kan u ye polisiw ye dɔrɔn u farala ka don carré kɔnɔ donc u bolibatɔ u taara bɔ ka bin u bɔlen ka bin u wulila tuguni k'u ka moto ta tɔ kelen dɔ o ye moto ta min bɛ ka moto boli o tagara mais dɔ in o kɔni o taa yɔrɔ ma ye mɔgɔ yɛrɛ m'o ye a ɲɛna bon polisiw ko nin ye ko min ye nin tɛ ko ɲɛnama ye parce que n'i ye mɔgɔ bolitɔ ye ten surtout moto taxitigi est-ce que ko dɔ t'a kɔfɛ donc o ye polisiw ka attention attiré u donna carré in kɔnɔ u taara moto in jɔlen sɔrɔ da dɔ la saki bɛ moto in kan ani moto tile b'a la mais mɔgɔ tun t'a kɛrɛfɛ moto taxitigi nana dɔrɔn ka moto taxi jɔ dɔrɔn ka yɛlɛ so sanfɛ a donna so dɔ kɔnɔ yɔrɔ in t'a ka so yɛrɛ ye o so ye étage 3 de ye ka yɛlɛ fo sanfɛ a kɛlen ka polisiw ye da la dɔrɔn a y'i cun k'i to étage 3nan sanfɛ k'i cun a y'i cun a ma se ka taa parce que ko in digira la donc a dalen tora o position na u y'a ta u nana n'a ye yan 2 heures du matin u ye wele bila ma n bɔra n yɛrɛ nana ka n'a lajɛ mais o y'a sɔrɔ u kun taara n'a ye dɔgɔtɔrɔso dɔ la donc u taara n'a ye dɔgɔtɔrɔso la radio ni fɛnw kɛra sɔgɔmada fɛ u y'an wele u y'a ɲɛfɔ an ye k'a sen karila donc a nana a minɛna ka téléphone min fana to a bolo
an nana sɛgɛsɛgɛli ta k'o fana layɛ an taara sɔrɔ o fana ye dɔ ka telefɔni minɛnen a la marifa joro fana na k'u ka telefɔni n'o la donc an bɔlen o kalama sisan an y'a ɲɛfɔ a ye o min bɛ nin ko in kɔnɔ min bɛ bɛɛ lafiya o ye tiɲɛ fɔ ye a ko k'a bɛ tiɲɛ fɔ ko ale ni mɔgɔ dɔw de bɛ jɛ mototigi bɛ a ta kuma dɔw la ka taa bila kɛwale jugu in kɛyɔrɔ la mais ani mɔgɔ dɔw de fana bɛ yen olu bɛ jɛ ka nin kɛwale jugu in kɛ mɔgɔw la ka mɔgɔw ka moto minɛ k'u ye moto min minɛ yɛrɛ ko dan t'a la wa hali don min an b'a minɛ a kun kan ka taa dɔ ko fana su donc a y'i tilen a ye tiɲɛ f'a ye a ko téléphone min bɛ cɛ nin dɔ in bolo o minɛna braquage de sen fɛ o ye marifa de jɔ mɔgɔ wɛrɛ fana na k'o ka fɛn minɛ an kɛlen ka filanan in ye sabanan tɔgɔ fɔ an ye k'o bɛ yirimajɔ donc o bɛ yirimajɔ an ye fɛɛrɛ bɛɛ bila sen kan ka t'o fana minɛ f'a sigiyɔrɔ la yirimajɔ an taalen ka t'o minɛ a sigiyɔrɔ la an ye téléphone den 2 sɔrɔ ale fana bolo ale ka téléphone utiliser ta 2 ka tila tuguni ka marifa in bɔ u ka so kɔnɔ saki min filɛ nin ye k'o saki fana bɔ o fana dɔ de ye bolofɛn suɲɛna a ka minɛnw bɛ saki kɔnɔ saki in fana ye o de ye o téléphone 2 fana an ye sɛgɛsɛgɛli ta k'olu fana sɛgɛrɛ an taara sɔrɔ o téléphone 2 fana bɔra mɔgɔ 2 fana bolo o si ni si tɛ kelen olu fana attaquera ka u bolofɛn minɛ o la o condition kelen na an b'a ladan k'a fɔ ni tun ye 15e arrondissement commissaire ba ni tun y'ale Kaɲɛ ye a fɔra cogo min na ka 15e arrondissement polisilakaw ka foli ta ka ɲɛsin u bɛ nin wulikajɔ min na bi jamana in kɔnɔ na fɛn dogolen tɛ yarabi ala maa o maa ye nin waleya ninnu kɛba ye ala ka fura bɔ a kelen ka bala yɛlɛ ka woro ɲɛma n'an bɔra ye min ye victime minnu bɛ yen ni olu ye gɛlɛya sɔrɔ wulikajɔba minnu kɛra ka ɲɛsin an ka jamana kɔnɔ na M5 ka wulikajɔw fɛ olu y'a yira k'a fɔ tiɲɛ de la k'an bɛ yɔrɔ minɛ ko bi kuma caman fɔra olu ye ka kuma caman ninnu yɛrɛ bilama olu bolo mun de don hali bi yaasa k'a bɛrɛ pɛrɛtigɛ d'a ma Sylvain min ka kuma da ale b'a ɲɛfɔ an ka lamɛn. Moi c'est Sylvain Abdoulaye ni victime wa porte-parole. Lajɛrɛ kun tun ye mun ye k'a fɔ maliyɛnw ka dɔn gɛlɛya mun ye ni mɔgɔ ninnu sɔrɔ a mun sɔrɔ foyi la fo n'a kɛra faso k'a fɔ jamana kɔnɔ den fanba ni olu bɛɛ kɛra kulu kelen ka fara ɲɔgɔn kan n'o tɔgɔ M5 o ye weleweleda bila k'a fɔ jamana maracogo man ɲi donc n'u bɔra o de la a fɔ jamana maracogo man ɲi jamanatigi kɔrɔ Ibrahim Boubacar Keita n'a nɔfɛmɔgɔw ka walan sɛmɛ donc o kɔnɔna de la dɔw taɲana ala ka hinɛ la dɔw fana kɛra lujuratɔ ye mais san 1 ani kalo 3 bi mun nana kɔlɔsi k'a ye jamana ma mesure foyi ta ka tasibila ta ou bien mun yɛrɛ bɛ bi k'a fɔ marifakisɛ bɛ sɔrɔ dɔw la k'a fɔ mɔgɔw bɛ sɔrɔ u paralyselen don k'a fɔ mɔgɔw bɛ sɔrɔ u mago bɛ furakɛli la o mɔgɔw la ko jamana ma foyi kɛ ka ɲɛsin olu ma an ko nin tɛ se ka to tan et pourtant depuis fangakɔrɔ taara gouvernement kɔrɔ min bɛ ni Bulu Sise ale ye traitement minnu kɛ Luxembourg la depuis o fanga taara fo bi jamana tɔgɔ la furakɛli ma ta ka ɲɛsin ninnu ma donc o de kosɔn an bɔra ka kibaruya ka di maliyɛnw ma bien avant ça anw ni Choguel an ye baara caman kɛ ɲɔgɔn bolo depuis M5 mana gouvernement ɲɛmɔgɔya la depuis ale mana ale yɛrɛ Choguel an n'a sigira a y'a fɔ an ye siɲɛ caman a ka so an sigira comité stratégique kɔnɔ a ko bandaw ye 15,000 min di victime ma ani malobɔrɔ 5 nin ye lagosi de jamana ma mais a ma bara ale la parce que gɛlɛya min ani mɔgɔw ye wulikajɔ min kɛ a ma kɛ bandaw ɲɛna parce que fanga taara ka d'a ma donc an ka to ɲɔgɔn bolo don o don ni M5 ye fanga sɔrɔ ale Choguel ale ka baara fɔlɔ bɛna kɛ maa minnu bɛ yen n'u bɛ degun kɔnɔ ni mɔgɔw la ka se k'u furakɛ an y'o layidu di ɲɔgɔn ma Choguel nalen premier ministeriya la M5 tɔgɔ la a y'a reçoit fo siɲɛ 2 bɛɛ Choguel bɛ layidu di a layidu kelen a t'a bɔ a sira ma siɲɛ fɔlɔ la a y'a fɔ an ye k'a fɔ ko seli la a bɛna saga di victime wɔn ka musaka a bɛ jɔ n'a bɛɛ mais Choguel m'a kɛ sisan mɔgɔw bɛ yen nɔ hali u tɛ sunɔgɔ dimi b'u kan hali sisan filɛ ka kuma yɔrɔ min mɔgɔw bɛ yen balo b'u farisogo la mais tɛ ka furakɛli sɔrɔ ka sababuya kɛ mais ko moyen tɛ yen mɔgɔw bɛ yen nɔ u fatura k'u ka denbaya to an obligera ka yɔrɔ jɔsi de ɲini ka d'a dɔw musow ma pour que u bɛ se ka survivre luwanse juru yɛlɛlen don a dɔw la parce que mun kun jɔlen don n'u ye o fatura jamana ma se ka foyi kɛ an ko est-ce que nin bɛ jamana kanu ka don mɔgɔ la e bɔra faso de tɔgɔ la san 1 ni kɔ n'i y'a mɛn Asimi bɛ fanga la bi n'i y'a mɛn Choguel yɛrɛ Asimi tɛ an bɛ se k'o faamuya mais Choguel ale na anw de ye ko bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ a bɛ ko bɛɛ dɔn su ni tile an bɛ gindo dilan ɲɔgɔn fɛ donc nin yɔrɔ de la n ko an tɛna welewelekan bila bilen Choguel ma parce que comité stratégique a mɔgɔ fɛn fɛn bɛ yen cɛkɔrɔba ninnu caman bɛ yen an sera a bɛɛ ma gɛlɛya mun bɛ yen k'a f'u bɛɛ mais bɛɛ bɛ place ko kɛlɛ de la
la bɛɛ bɛ fangako kɛlɛ de la mais minnu bɛ kuma ko k'a fɔ Choguel a muso de kun fatura na ou bien a den de kun fatura na ou bien Assimi ou bien jamana responsable jamana bɛ minnu bolo bi est ce que ɲinɛ kun bɛ k'u ɲinɛ kun tɛ k'u en toute sincérité e ma ye Ala ko hali n'i ye mɔgɔ faga ni m'i tugu Ala ko i ka jeli sara bɔ i bɛ wari mun di o t'i n'a fɔ o bɛ mɔgɔ nisɔngɔ bɔ mais Ala b'a fɔ parce que ɲama de b'a la i b'a bɔli min kɛ k'a da somɔgɔw ma ɲama in bɛ taa dɔɔni a ka ɲi mun yɛrɛ ye jeli bɔ donc k'a fɔ jamana marabagaw ye u k'a faamu anw ye denmisɛnnin ye mais an ye dɔ kalan ɲɛnɛmaya taabolo la ka dɔ kalan Ala taabolo la donc an tɛ kuma an kunfɛ k'a f'u ye n'u bɛ fɛ u k'u sago sɔrɔ Maliko in na n'u bɛ fɛ basigi dɔ ka na jamana in kɔnɔ le sang est sacré minnu bɛ yen nɔ k'u jeli donna nin ko in na minnu bɛ yen k'u ni donna nin ko in na n'u kɛra lujuratɔ ye k'a lajɛ ninnu dusu u k'a sumaya u k'u somɔgɔw u k'u kɔfilɛ u la n'a fɔra bi ko dɔw tun bɛ yen nɔ ko o musow ko fɔ anw bɛ yɔrɔ jɔsi de ɲini ka dɔ olu ma o waati kelen Choguel ka fond de souveraineté a kana se k'a b'o la a tɛ se k'a ta jamana tɔgɔ fɛnɛ la don o don a bɛ layidu d'a ma a b'a layidu bɔrɔtɔ. A fɔra cogo min na an bɛ dugawu kɛ yarabi Ala basigi lafiya Ala k'o sabati bɛnɲɔgɔnya Ala k'a bila o minɛ kɔnɔ n'an bɔra yen Zafinakaw fɛ yen Mbewani kɛrɛfɛ dugu dɔ bɛ yen n'a bɛ wele ko Zafina an ye kunnafoni sɔrɔ ko maa dɔw minɛna ye nin waati in na an balimakɛ dɔ b'an bolo nɛgɛ kan an balimakɛ i ni ɲankuma an balimakɛ bɛ min an ye kunnafoni sɔrɔ ko mun kɛra aw fɛ yen ko maa dɔw minɛna ye a ko kɛra cogo di kunun ko sura de don an ka cɛkɔrɔba ne yɛrɛ fa de don u nana ka n'a minɛ safo seli la tuma min na dɔrɔn u nana ka na don du kɔnɔ dɔrɔn k'a minɛ ka taa n'a ye ani alimami den dugutigi ni alimami den dugutigi ani alimami den jɔnw de nanu minɛ ka taa n'u ye ɲinini donsow de nanu minɛ ka taa n'u ye aw yɛrɛ aw y'a danganiya k'a fɔ k'olu de don olu de don an yɛrɛ b'u dɔn minnu nana an b'u dɔn u minɛna mun kama u minɛna mun kɔni kama an b'u minɛ kun dɔn parce que jadisiw de bɛ kungo kɔnɔna na u ye dugu bɛɛ de k'a minɛ kɔrɔ fɛ ka na n'u sera dugu o dugu la u b'a fɔ k'a ka taa bɛnkan ta ko n'an bɛnkan da aw ka malo ci k'a ka nafolo bɛ taa n'a ye u nana an ka baganw cɛ ka taa n'u ye anw lamɛnna ka taa ɲɛfɔ min kɔ ye donso an y'a ɲɛfɔ ɲɛna ko an yɛrɛ bɛ se an ka baganw sɔrɔ cogo min na f'an k'u ɲini donso de ko a ka baganw cɛlen ani donso minnu bɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ n'a jigi daminɛ a taara foli ye olu ko n'a b'a ka baganw sɔrɔ cogo min na k'a yɛrɛ k'o ɲɛɲini bɛɛ ko an bɛ se k'u sɔrɔ cogo min na f'an k'a ɲɛɲini an taara jarisi ninnu fɛ ko f'an ka an n'u ka bɛnkan don an k'an bɛ bɛnkan jumɛn kan k'olu ka sariya ye ka jaga bɔ ko ka musow ka suturafini ta ko ka denmisɛnninw ladamu an k'o tɛ baasi ye n'o kɔni dɔn anw bɛ jɛ n'o waasa anw bɛ se k'an ka forow sɔrɔ k'a baara an ma bɛn fosi kelen ka o kumakan fɔ ani k'u tɛ arajo jouer k'u t'o fɛ an ko n'o don an bɛ se k'o dabila an bɛnna fɛn fɛn ka o ye donc o kɛlen min an nana so la o dugusajɛ minnu mɔgɔw taara foro la an ma bali ka bɔ foyi la o kɔfɛ tuguni u sera ka taa ɲugu fanfɛla la tuguni ka taa mɔgɔw girin ka bɔ foro kɔnɔ jɔnniw o jarisiw ko n'u ni mɔgɔ ma bɛnkan ta k'u ti don foro kɔnɔ o kɛlen kɔni min kɛ n'olu taara olu girin ka bɔ foro kɔnɔ samedi don an ka mɔgɔw taara foro kɔnɔ an ka mɔgɔw taalen kɔ foro kɔnɔ sa u lamana tuguni ko ninnu ka hakilila la ko anw ni ninnu bɛn bɛ fɛn wɛrɛ kan ko kumana donc anw ye jadisiw ye anw de jadisiw ye sɔrɔsiw nana ka na ɲininkali kɛ ko a fɔra ko jadisiw bi yan ko bon jadisiw kɔni bɛ kungo de kɔnɔ anw m'u ye u bɛ kɛ kungo de kɔnɔ u nana ka na an ka cɛkɔrɔba ɲininka wulada fɛ sɔrɔsi cɛ saba a k'u ma ko olu ma ni ninnu ma bɛn foyi ka nin kan kelen kɔ o kɛra wulada fɛ sɔrɔsi ninnu taara ko surafanaduma waati an bɛ saako la an bɛ balabama donso ninnu nana ka na don an taara misiri la u nana ka na cɛkɔrɔba minɛ ka taa alimami den na taara n'a ye an kɔni bɛ ka wele bɔ fanga na waasa u bɛ se k'u bila cogo min na cɛkɔrɔba yɛrɛ si bɛ san 80 ani san 3 de la a ka fura ordonnance b'an bolo fura y'a su 2 de ye a ma fura ta a ma foyi ta an kamana gannen don an kɔni bɛ ka wele ka fan bɔta la pour que u bɛ se k'a to u bɛ se ka cɛkɔrɔba in sɔrɔ cogo min na a bɛ se ka dimi kɛ ka fura ta an kɔni b'o de lahalaya kɔnɔ an bɛ dugawu kɛ yarabi Ala ka cɛkɔrɔba ɲuman se ka na so ami yarabi an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye Zafinakaw y'an bolo an bɛ dugawu kɛ an ka jamana kɔnɔ fɛn o fɛn bɛ na ni basigi bi an ka jamana kɔnɔ na Ala k'an ka jamana kɛ ten an bɛ nin fɔ a ye kuma caman kɛ nin bɛɛ lajɛlen ka jamana kɔnɔ na o ye hali bi lakanabala de warala n'o tɛ ni lakana bɛ yen Mali lakanabaw tɛ maa wɛrɛ dɛ lakanaba tɛ dɔ yɛrɛ dɛ finitigilakaw an bɛɛ bɛnnen don olu de kan n'olu bɛ ka lakana sabati ka Mali dugukolo bɛɛ k'u ta ye maa si tɛ gɛlɛya si sɔrɔ si ni Ala sɔnna ma kunnafoni tɔw kunnafoni nataw la an b'olu bɛɛ lajɛlen ɲini ni k'olu piratigɛ d'aw ma an bɛ dugawu kɛ Ala ka jamana in basigi n'an bɔra ye Yusuf Toloba ale ye déclaration dɔ bɛ yen n'i y'a sɔrɔ ale da sera fɛn min b'u fɛ bi a da ser'o ma o kɔni kɛra i ka dɔn k'a fɔ kɔrɔfɔ min carilen bɛ bi kɛrɛnkɛrɛnnena jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ k'olu ka marifa bilali a bɛ kɛ fɛn minnu k'a da ser'o ma Yusuf Toloba ye kuma min fɔ o filɛ. Aw b'a fɛ ka an désarmer ni an tɛ jɛn n'a ye koyi tant que jamana nin ma sécuriser an bɛ min ɲini aw fɛ a ye wuli a ye kɛlɛ ni
mogo de be yala sisan anga kaun nyongon che kafoko uga nani mogo ga lisie ube mogo ga fenge mogo bala ga to sebenke na deder nyamogo wele ne anyiniga deder nyamogo ko aleta kalama ne ko na ita kalama na mena abubo ha mali kona recrutement mogo na recrutement kadai dossier wu eti dossier wu iga kanga ta na arme kadi na ma dossier ta odise ga mogo wera tawa dossier ma dabo ko buta arme la dossier ma jigida mogo sikan kafoko aya nin kele ni ke ambita surasiya sambi wora sambi duru ebita munde ga arme la dossier ta yere nyinidi ambiga an yere de wala mali famo ambi min nyini awfe kere yala minum bo fangana bi colonel na agon mogo minum balaga atugo aw blasirani mogo nyana mounted mba fo awire wulude ya jamana ni dabiri uba fega dabiri tuguni fen wo fen na aw ba ke jamana ni kono ay doso wele ay sigi ay kuma doso hakilla e minye aw ga alege jamana ni kono je ya doronde be sega jamana ni keleni ba fo jien surasi ben nana ya jamana ni na iya sura an kono ma je atiba bamako ka fogo association wo bien ne dina mogoy adunata aborta nebi kelani ba mawo banana awga minaka sigi ngo kele nyamago be bamako de atna awta do nga faawi kele ban la jume de sega adillaga na tuluba fe ukana ga alege mimbi wube minnani amba kalamako dongo ne ame arajo dola ukun ya mogo do wili ka nyiniga uko ulu ye kele bannawi wuya iraga fogo doso mogo fagalate sisan iga dogayali sera doso duma ha kele ni doso ni kele minum bala ka kele ke ulu de be se ka kele ni ba bamako gilasi miladi se ka kele ni ban mba fo awe mali famon ay ulu toy sigi ka fo do ay jadi nu wili ora abu kuma ni mogo minu ye ulu de bala ka kele ke association tara awfe neko mbi kele ban mori tara awfe ko neko mbi kele ban awga minaka sigi walle awu na yekele ni beke chogu mina sisa galondo wula ne ya karsa welu kele ni anga je ya annu nyonche ban kafo ko jadizi mimbe sandri la kafo ko wuga gelen wote ko walle na fugu de bo sinko kise doron awga an finance ban kise doron awga di doso ma ban kise doron aw kana foy di doso ma na kisete kale saba kale nan kon awga alega mimbi awya mogo nega ko accord kele ni sisanche ab jogodi na ya yoro la kana amase nimmaw semeni kele doso be sega atogo ubisega malfabla semeni kele doso ko ga gelewa bi jannan nu flega farabugu nu fle bi ab jogodi marbugu nu fle bi ab jogodi nunu be kuma accord signewa kata nyono kata fo farabugu nunu be kuma accord signewa bi fagal bala ga kay rojme mawo mana iser amma ko accord ado awde nanani kele ko anga accord ke amba accord jumenke mogo ya accord ke ibora mallaw ambalodan ka foni tu Yusuf Toloba Kanye basigini la fianga jamana kona na wele kuma belajere kunde dore ubisika sabati choko menfe ala kanga jamana basi na mbora ye mi ka do ka fo o clay no e kule munu be dungo jugani ruru kelali ko fo olu ye sega munu ke sans vla ka to se ba wura di mali ministre nyama ma jamana nyama uma o senfe ko du keme saba oniko o de sega lembe ka soro dungo juga ya sababu ka soro ma kono to nyone e karolu no na yasa kana peratika da manyema e mumene gindo yale banyefo angalame ay sanfla bara minu ke anyo de ke gafe salere ba ni na on fe anga ke gafe ka di jamana nyamo ma ani ni jamana nyamo ko ra premier ministre ani baraka da minu na wele ko institution ka di wulu fana nyamo ma be ki joro fa afula anana o de kono o de hukum kono primature la ka papier di premier ministre ma akuma ba fula ye ambe bara minu ke ka kuna kono di wala sa jamana don ka fanyo ko ko yuru ko ani ka soro ke minte sare ko na kafoko ulu mai abe jamana lasiki kofa o abe forma pour prévention o konna na aye la je chama ke sa ke ado be sika ka atelier ye do be sika ka séminaire ye do be sika ka anga nyongo ye sra do fe ka kuma aye ni mo mi ne nyongo ye o la katane mo ba kele ani kemendu ka kuna fon duma ani aye minu fo télé na radio la wa jira ka fo minu kuna fon di jora ba ba ni baran parce que ka kuna fon di mo ka don ka foko
man ka kɛ anw fɛ nafa b'o la kosɛbɛ ka tɛmɛ sɛgɛsɛgɛli kan sɛgɛsɛgɛli kɔni bɛ kɛ effectivement an y'o kɛ o kɔnɔna na an ye dossier 9 de lase tribunal la olu ko dossier taara ka ban tribunal la dɔw yɛrɛ taara ka ca ni san 1 ye a baaraw bɛ ka kɛ donc o mɔgɔ 9 an ye so minnu sɔrɔ u bolo an kɔni ka jate la min ma sɔrɔ sira jɛlen kan a kɛra so 384 mɔgɔ 9 so sisow b'a la villaw b'a la dɔw bɛ ACI kɔnɔ dɔw ye samasow ye dɔw ye forola sow ye donc olu fana dossier taara tribunal la ka ban donc an ye kumaba de ninnu ye min bɛ rapport ninnu kɔnɔ. Ni tun ye min bɛ tali kɛ Mumuni Gindo la u y'a fɔ cogo min na u ka sɛgɛsɛgɛliw sigi sen kan maa o maa nɔ bɛ ko la an ka jamana kɔnɔna na ka wulikajɔ kɛ ni k'a bɛɛ lajɛlen ngɔnɔ minɛ sanko fasoden ta ma kɛ maa min kɔnɔ ka se k'a fɔ an ka jamana ka basigi n'o tɛ a kelen bɛ maa kelen ɲɛ wɔɔrɔ dugu la o dugu fiɲɛdɔ dɔw bɛ yen o ye gɛlɛyaba ye de ala ka kelen ɲuman d'a ma n'an bɔra ye min ye ka dɔn k'a fɔ kulu ye cikɛlaw ka kulu min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ kɔrɔsɛnnaw ka coopérative ko kuma cayalen bɛ dɔgɔfɛn kɔnɔ wulikajɔ kun kɛra wa ko ni ala sɔnna ma sinitigi bɛna wulikajɔ wɛrɛ kɛ nin bɛɛ lajɛlen bɛ maa min kɔ n'i y'a sɔrɔ n'ale kun tɔgɔ fɔra k'a fɔ ko gɛlɛya de bɛ ale yɛrɛ ka fanfɛla la ale yɛrɛ kumana n'o ye Sulemani Fɔnba ye kuma kun ye fɛn jumɛn de ye an ka lamɛn. 2020 coopérative ka ɲɛmayaso la yan n'o ye confédération ye mankan dɔw kɛra ye élection kunkɔrɔ Bakari Togola bɔlen ye min y'a remplacer n'o ye Anfa Kulibali o ye kun ye papier bɔ ka élection dɔ organiser mais élection ni a kɛra mankan ye ala y'a kɛ assise coton yɛrɛ nana kɛ o assise coton yɛrɛ senfɛ sɛnɛkɛlaw yɛrɛ y'a ɲini gouvernement fɛ ko ka bureau transitoire dɔ bila en place o bureau ka élection organiser pour que mɔgɔ ka bila ka ɲɛmaaya la ko minnu bɛ olu t'u dɔn donc o équipe transitoire min fɔra paysan fɛ ko k'o bila yen gouvernement de sɛbɛn kɛ ka taa tribunal la pour que tribunal ka ordonnance ta ka ne désigner o la o kɛra le 1er septembre mais mɔgɔ minnu ko k'olu ma jɛn n'o ye k'olu de gagnera élection na olu y'o ordonnance attaqué tribunal la le 2 septembre kalo tile 17 tribunal ye jo d'olu ma ko ministre de la santé ani ministre de l'agriculture min ye a ɲini tribunal fɛ tribunal ka ne bila yan ko yamaruya t'olu bolo k'o kɛ ko parce que olu tɛ coopérative la olu tɛ coopérative mɔgɔ ye gouvernement min fana de kun y'a ɲini gouvernement fana ko ale ma sɔn décision ma tribunal la gouvernement ye appel kɛ gouvernement ye appel min kɛ o jaabi de bɔra juma tɛmɛnen o jaabi la cour d'appel ko tribunal ye décision min bɔ ka ne ka nomination bɔ yen cour d'appel o décision annulée cour d'appel yɛrɛ tilara ka dossier yɛrɛ ta k'a lajɛ tuguni cour d'appel yɛrɛ ko ordonnance fɔlɔ min taara ka ne bila yan ko ordonnance de bɛ yen donc cour d'appel ye ne nommé a fɔ ko ne mandataire judiciaire ye yan sariya bɛ ne yamaruya ka baara kɛ en tant que président par décision de justice mandataire judiciaire donc ne ka baara ye sisan de ka élection ninnu organiser pour que coopérateurs ka se ka ɲɛmɔgɔ sɔrɔ u yɛrɛ ye minnu choisi mankantigɛ min na mais minnu ko k'u ma sɔn ne ka élection ma jamana na bɛɛ tɛ se ka sɔn ye hali président sigi la c'est normal mais coopérateurs don kɔrɔcikɛlaw don maliyɛnw don mɔgɔw a bɛ se ka ha bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ mais o kɔrɔ tɛ ko a tɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ élection min kɛtɔ filɛ nin ne kɔni b'a ɲini coopérateur bɛɛ fɛ fɛn fɛn bɛ yen k'o bɛ kɔrɔci kɛ n'u bɛ fɛ ka kɛ candidat ye u ka t'u ka coopérative la u ka t'u labɛn ni élection daminɛna u k'u porter candidat ni min garisɛgɛ b'a la ni kɔrɔcikɛlaw ka hɛrɛ bɛ min bolo ala k'a latigɛ o ye. An b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye Fɔnba kan ya fɔra cogo min na yarabi ala ka ko bila bɛɲɔgɔnya minɛ kɔnɔ n'an bɔra an bɛ taa jamana ko kana na Mohamed Samakɛ mun b'e bolo bi. An karamɔgɔ Abdoulaye y'a fɔ cogo min an bɛ taa Haïti kaw fɛ yen an b'a lɔn k'a fɔ lakanabaliya kɔni ale bɛ ka jidi Haïti jamana kan kosɛbɛ sibiri don octobre kalo tile 16 fɛn min ye bandijɛkulu dɔ ye olu kɔni ye minɛliw kɛ an b'a fɔ mɔgɔ enlèvement o maaw caman k'o kun ye américains de ye u y'a yɛrɛ k'a fɔ walasa ninnu kɔni ka bila k'u mago bɛ dollar wari miliyɔn 17 la fɔ cogo wɛrɛ la maa minnu b'u bolo maa 17 de don maa kelen miliyɔn 1 n'an bɔra an bɛ taa bɛnɛkaw fɛ an b'a lɔn k'a fɔ Franciscaden dɔ sisan bɛ sisan 65 ma ko ale kɔni minɛna ka sababu kɛ ɲɛnamafɛnw ninnu o jagoli ye a minɛna waati min na ko y'a sɔrɔ kilo 145 ɲɔgɔn na cocaïne na ko o kɔni kuma u ka bolo kan n'an bɔra an bɛ taa Corée du Nord an b'a lɔn k'a fɔ wulikajɔ bɛ senna Corée du Nord fɛ halisa fɛn min y'u ka marifajugu ye n'an m'a wele ko missile balistique ka se ka olu essayer kuma ni kuma mais jamana caman kɔni y'a yira k'a fɔ ko nin y'a siɲɛ 8 na ko wa ko ni wulikajɔ kɛ joona ko nin kɔni ye sariya sɔsɔba de ka ɲɛsin Nations Unies ale sariyaw ma n'an bɔra ye an bɛ taa Indikaw fɛ yen tɛnɛn don octobre tile 18 fɛn min ye sanjiba dɔ ale kɔni nana ye météo ka fɔ la millimètre 400 kɔni o kɔni jiginna Inde jamana ka kɛra sababu ye maa 41 ɲɔgɔn na ka olu bɔnɛ u na wa ka maaw bolola fɛn caman ka taa ni o ye an karamɔgɔ an ye min sɔrɔ ko ka kunnafoni la ni y'o la kumaba dɔ ye an bɛ dugawu kɛ yarabi ala minnu ye kasara sɔrɔ yarabi ala k'an kisi kasara ma ka se ka minnu tora ko senfɛ ka hinɛ ta ni ka ɲɛsin u kelen na bila yɛlɛma